عين معرف الأقوال الصراط أتم أسقام اللهم صل وسلم على بلاك انزل أعظم فرد من غير غيات رمز الأسرار صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بأجيال اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية وليقود الحقيقة الحائطة بركز الفهم والمعاد ونور الأقوال متعاملة من صاحب الأقرباني البري الأصحاب ذو الأربع مالات لكل متعد من البور والأهوال ونور كلام الذي ملأت به كونك الحائطة بأمكنة المقام اللهم صل وسلم على عين الحق التي ترجى من الرسلات عين معرف الأقوام صراط أتم الأسقام اللهم صل وسلم على طلعتنا بلا كنز الأعظم برد من غير غيات رمز الأسرار صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بأجيال اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوت الحقيقة الحائطة مركز الفهوم والمعان ونور الأقوام تكونت من صاحب الأقربان البري الأصحاب الأربع مالية لكل متعد من البور والأواني ونور كلام الذي ملأت به كونك الحائطة بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عيننا التي تتجلى من عرش العين عين معرف الأقوام صراط أتم الأسقام اللهم صل وسلم على قناة بنا كنز الأعظم برد من وإليك يعتدل المداسة صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بأجيال اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوت الحقيقة الحائطة مركز الفهم والمعان ونور الأقوام تكونت به صاحب الأقربان البري الأستيب ذو الأربع مالية لكل متعد من البور والأواني ونور كلام الذي ملأت به قولك الحائطة بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى من عرش العين عين معرف الأقوام صراط أتم أسقام اللهم صل وسلم على قناة بلا كنز الأعظم برد من وإليك يعتدل المدلسة صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بأجيال اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوت الحقيقة الحائطة مركز الفهم والمعاد ونور الأقوام تكونت من صاحب الأقربان البري الأستيب ذو الأربع مالية لكل متعد من البور والأواني ونور كلام الذي ملأت به كونك الحائطة بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى من عرش العين عين معرف الأقوام صراط أتم أسقام اللهم صل وسلم على طلعت بلا كنز الأعظم فرد من وإليك يعتدل المدلسة صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بأجيال اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوت الحائطة مركز الفهم والمعان ونور الأقوام تكونت به صاحب الأقربان البري الأستيب ذو الأربع مالية لكل متعد من البور والأواني ونور كلام الذي ملأت به كونك الحائطة بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى من عرش العين عين معرف الأقوام صراط أتم أسقام اللهم صل وسلم على طلعت
بلا كنز الأعظم برد أمن وإليك يعتد المدرسة صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها اللهم صل وسلم على محمد رب العالمين وليقود تمتاكيمة الهائطة مركز الفهم والمعاد ونور الأكوان تابنة نبي صاحب الأقرباني البريد صاحب مزول الأربعين ماليات لكل متعدد من القبور والأوان ونور كلامي الذي ملأت به كونك الهائطة بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عينك التي تتجلى من يوم الشمائل عين معرف الأقوام سراتها تام شكامي اللهم صل وسلم على طلعتنا بلا كنز الأعظم في رد أمن وإليك يعتد رمز الأصحاب صلى الله عليه وعلى آله اللهم صل وسلم على محمد ربانية وليقود دقيقة الحائطة مركز الفهم والمعاد ونور الأكوان دولة نبي صاحب الأقرباني البرق الأسطى بمزول الأربعين مالية كل متعدد من القبور والأواني ونور كلام الذي ملأت به كونك الحائطة بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عينك التي تتجلى من يوشنائك عين معرف الأقوام سراتها تماسكا اللهم صل وسلم على طلعتنا بلا كنز الأعظم فرد أمن وإليك يعتدل رمز الأصحاب صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها اللهم صل وسلم على عين محمد ربانية وليقود دقيقة الحائطة مركز الفهم والمعاد ونور الأكوان دولة نبي صاحب الأقرباني البرق الأسطى بمزول الأربعين مالية لكل متعدد من القبور والأوان ونور كلام الذي ملأت به كونك الحائطة بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عينك التي تتجلى من يوشنائك عين معرف الأقوام سراتها تماشكا اللهم صل وسلم على طلعتنا بلا كنز الأعظم برد أمن وإليك يعتد رمز الأصحاب صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية وليقود دقيقة الحائطة مركز الفهم والمعاد ونور الأكوان دولة نبي صاحب الأقرباني البرق الأسطى بمزول الأربعين مالية لكل متعدد من القبور والأواني ونور كلام الذي ملأت به كونك الحائطة بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عينك التي تتجلى من يوشنائك عين معرف الأقوام سراتها تماشكا اللهم صل وسلم على طلعتنا بلا كنز الأعظم فرد أمن وإليك يعتد رمز الأصحاب صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها اللهم صل وسلم على وليقود دقيقة الحائطة مركز الفهم والمعاد ونور الأكوان دولة نبي صاحب الأقرباني البرق الأسطى بمزول الأربعين مالية كل متعدد من القبور والأواني ونور كلام الذي ملأت به كونك الحائطة بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عينك التي تتجلى من يوشنائك عين معرف الأقوام سراتها تماشكا اللهم صل وسلم على طلعتنا بلا كنز الأعظم برد أمن وإليك يعتد رمز الأصحاب
وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. أين يوسري أين يوسري أمن حضرته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والفاتح لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والفاتح لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله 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 لا إله يا رسول الله لا إله إلا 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 الله لا إله إلا
سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم صل على سيدنا محمد وفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى حق قدر مقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى حق قدر مقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وفاتح لما أغلق والكاتب لما ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى حق قدر مقدار العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب ala ka bato minɛ ala ka an ka bato minɛ ala ka dugaw minɛ hamina ko minnu banna ala ka bɛɛ lajɛlen di hami bɛ jɔ o jɔ la nin kɛnɛ kan an b'a deli ala fɛ yarabi ala ka hami ninnu ta gɛlɛya minnu b'an kan du kɔnɔ sigidaw la dugu kɔnɔ jamana kɔnɔ an b'a deli ala fɛ ala ka gɛlɛyaw ban fantanya min bɛ an fɛ mali kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ ala k'a ban ala k'o kɛ an ka dugaw in kama ala k'o kɛ salatul fati bonya kama ala k'o kɛ la ilaha illallah a siyɛn 100 bonya kama ala k'o kɛ an ka ala yafa deli boyaw kama salli ala rasul an bɛ ala fo ka ala barikada k'a ɲini ala fɛ juma caman bɛ a bolo ala k'o d'an ma bari a diyara ala ye an ye bi ye donc an bɛ ala fo k'a barikada kuma jan tɛ ye bi ci dora kasim da a bɛna ci lase yan'o cɛ waati dɔ bɛ ka teriw ka gɛrɛ hakili la kalo kura arajaba tɛ arajaba ye kalo kura ye donc sumalo bɛ ka na bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛsigi silamɛw ka wagati don i n'a fɔ waati minnu ni kuranɛ kɔnɔ ni ala y'o fara d'an kan seli waati b'o la o kɔfɛ sun de b'o la donc a k'a ɲɛsigi ni min sera ka baraji awa sunkalo sun ala subhanahu wa taala ye a sun don ala ye baraji kama mago kama a ka ca ala fɛ ala b'a dilan mais a k'a sɔrɔ i jɛlen don fana bari maa min tɛ ala ka faradaw bato n'i nana k'i bɛ nafila kɛ ala ye ala mago t'o la maa min ka juru b'i la yani i kana k'i b'a tigi sɔn k'i bɛ ɲumanya k'a ye juru min b'i la i b'o de sara fɔlɔ donc an b'a deli ala fɛ ala k'a ɲuman na kɛnɛma ɲuman ala k'a se k'an bɛɛ lajɛlen balolen sɔrɔ hɛrɛ la ala k'o kɛ ciba kanu kama sɔli ala rasul ami yarabi amin ya rabbal alamin ala ka dugaw minɛ ala fɛ yarabi an ka kalifa ani an ɲɛ jɔyɔrɔ ala ka dugaw minɛ sa ala ka minɛ an bɛ ala de fo ka ala barikada bi ka ala wale ɲuman dɔn i n'a fɔ kalifa bɔra k'a fɔ cogo min na diɲɛ ye nin dɔrɔn de ye adamaden an karamɔgɔ ani an ɲɛ jɔyɔrɔ ani an ka kuduwa ala ka hinɛ na ani silamɛ su bɛɛ a kun b'o de fɔ kɛmɛ ta dinu tudan ko n'i ye juru min don ko a bɛ sara i ye wa diɲɛ bɛɛ ten alidayanu la yamutu jurudon masa ti sa ala ti sa huwa hayyun la yamutu ale ye masa ɲɛnama de ye a tɛ sa ko ko bɛ k'a kɛ n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn miiri dusukun na ala ɲɛ b'a la ne balimamuso i bɛ ka fɛn o fɛn miiri dusukun na ala ɲɛ b'a la a bɛ ka fɛn o fɛn bɛ ka munumunu sisan bayina hakili kan i hakili kɔnɔna na ala subhanahu wa ta'ala ɲɛ b'a la wa baara kɛlen ni a ye o de bɛ sɛbɛn sabu ala ko la yanzuru ila ajsamikum ala tɛ filɛli kɛ ka taa aw farikolo nin ma ala tɛ filɛli kɛ ka taa ila jamalikum aw ka cɛɲa ye ala mago tɛ o la a t'o filɛ ala bɛ mun filɛ a bɛ filɛli kɛ ilama itakadati kulubukum wa amalukum a dusukun ye min siri a n'a bɛ k'o min waleya o tumana fɛ ala bɛ nin dɔrɔn de minɛ o tumana fɛ an k'an cɛsiri foyi ma to anw ye fo n'a kɛra baara ye sa misaliya bɛɛ kɔni yira la an karamɔgɔ foyi ma to diinɛ in na a ma min fɔ a y'a bɛɛ fɔ wallahi a y'a bɛɛ fɔ sira o sira bɛ se ka kɛ sababu ye k'an don alijinɛ kɔnɔ karamɔgɔ y'a sira siɲɛ k'a bila an ye k'a y'a bɛɛ fɔ o tuma min de tora mɔgɔ bi nafolo bɔ de ka mobili ta walima ka avion ta ka taa diinɛ ɲɛ yiri fo jamana wɛrɛ kira o de fɔ utlubul ilma walaw kana bi shin ko an ka dɔnni ɲini hali n'an bɛ taa siniwa jamana kan o kɔrɔ ye a ye jamana min ka jan e la k'an ka dɔnni ɲini an bɛ taa ɲini yɔrɔ o yɔrɔ an ka dɔnni ɲini ala kira o de fɔ sallallahu alaihi wasallam dɔnni jumɛn ko don a ma fɔ i ka kɛ hafizul qur'anu ye dɔnni jumɛn ko don a ma fɔ k'i ka kɛ ala kira ka hadisa bɛɛ durusiba ye mais ala b'i bato cogo min na o dɔnni ɲɛ ɲini i k'o ɲɛ dɔn ala ye nin de ɲini koyi
fa'rifuni qabla an ta'buduni wa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni ay don folo sana kan bato naw mané don abise kan bato cugudi bamanange e kata forola dabate e bolo e be cike cugudi ha aka gelene otmana fe ala tese ka bato fiyo fa ka sore be ala bato nyedo bo an chaman du fleni ye ala bato nyanyine ni tanga du kono de wanga demse umblale ndanya yene ni fisira fanaka iba kalama shetana bi mogo la doniya mais ala ko re doni mogo ba nyini ko de don mais shetana ka doni shetana re bi ni kala ola aha ni tara sukuba la sisa kibita fereke to ya mati kala ola ibo nyanyini yere ko don nafolo mugu dile moy ka konte million ka day koray ka konde ma ti de ko konde chugulo ibo konde iyere mais e kana ala ka qur'ana dabani ki ka kala ni ma juhudu do ke yorola ni ma cesiri do ke itise o to mana fe ayeto angan jija angala bato nyenyi na anga nyedo karam goy anto sra minka ay sra mirana kata kanto ka o de ala ko nyenyi ni ka nyedo o de ko so ay kalam lo sigi wore ko sa ay karamogo ta kalo abasara mun ko son wala sa kunfiun ka bo kunfin yala wala sa nga se ka ala bato cugo do aya dabo ne ko son o tuma ayo sira klele me irana anga chesri chakoroba kana malo ya de ete ka malo ya ka fo de nshi koroba yaranga tan sigi demsenun koro abeta ni mo ke chakoroba ya siratu tigalite jade sabula ibna nyini nga seli de lawm as-salatu ibna nyini nga siratu sanve seli la ni nyini nga seli la seli farida e munye seli suna e munye seli kanuma fe e munye seli chenve e munye seli konve e munye mune kanule no akake seli la ha ibe nyini nga yede oh no asoro ere ma foi do la sa o yoro ka gele de chokroba ibe perdi o kunwa shi jamana tala ay ala bato cogo nyina ka nyedo aka chesri aka ala bato mi yira lana oyode ala kira nana sallallahu alaihi wasallam ala kira ci kana mi fo anyana oyode ala bato li nyira li ko fe mo wula ala ko kira ci ku ngara ma yila ko fe ode rahmatan lil alamin ode hine jonye ode hine danfe onye ode hine jie kono otuma fa anga njija fitini mi bolo kana jon ola de mi me e bolo niye wallahi o te do bolo bi e ka bi dumuni bi bolo e ka bi klela fana bi bolo sira fana bi bolo nga do bi obina min du sisan kongo be ola sisan foi to bolo abena min du emiro ma anga nyugon deme silamaya ni ne wa tasmu bihablillahi jami'an wala tafarraqu anga nyugo mene alaka juruba kelela an kana farafara anga nyugo mene anga nyugo hine mene anga nyugo kanu mene nini kera maro islamo ambe lafia kalandew akana selia kerengera ma shoma madu kan sawiya kalando au kana selia karamugo e dabbe yeleya ako mami ni mako bala ngata wajuli ki kayro ngata alaka dine na se ikaso ni mako bala nafo yana nere shego nere de ba financer adela ko foya mais ama chekelen soro ni dugu nbe ana lamene miya alla nyini ko karamogo na wajuli kanga yoro la fona kara dugu kelenye mi yere o ke o te kala nenye de mais o yo ke kanu ko so no e kumbo janye amata wajuli kede akode kanga ta kata dugu ke o ka dugu la o ka misri la o ka almami nana kana nyini antaray anti ala soro fiu fo ala ko ka min ke fo ka ke wa anti ala je soro fiu fo ala ko min ga toy fango toy ni fla ala je bi soro ni ndi mais ni nte fan anga dala ka fo da anti ala je soro fiu otuma anga jija wasifa bike ya ala je dongo do da wasifa bike ni misri nkono dongo do wasifa bike ala je dongo do da ala kram musafa
tɔgɔ sanu bi fɔ sɔli bi kɛ kira kan ala yɛrɛ tɔgɔ bi fɔ al asma ahabbul kalimati inda Allah aw ahabbul kalimati ila Allah kumakan minnu ka di ala ye ka tɛmɛ kumakan bɛɛ kan an b'o ta ni ka segin misiri in kɔnɔ yan ala ye diɲɛ don o don da alakira de y'a fɔ ne m'a fɔ dɛ alakira de ko a ko kumakan min ka di ala ye ka tɛmɛ kumakan bɛɛ kan ko o de subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar alakira de ko nin ka di ala ye ka tɛmɛ kumakan bɛɛ kan o bɛ fɔ yan don o don bɔn a hɛrɛ bɛ misiri in kɔnɔ yan sabula du in yɛrɛ denw ani misiri in cɛ min ye misiri in jɔ a ye a ka du lamɔ a kan ne ba mun bɛ se ka e bali i t'a fɔ u ka taa wasifa kelen k'i fɛ yen ne fa mun bɛ se ka e bali wasifa kelen ka taa k'i fɛ yen i fana ka o hinɛ sɔrɔ ka kɛ dalilu i bolo lahara mun b'i bali k'o fɔ kini ko tɛ nako tɛ togo tɛ ala ko de ko don n'an taara hali ni ma ji d'an ma an ta kun ye wasifa min ye an b'an ka ala wele n'an tilara an bɛ segin ka na so hali ni ma ji d'an ma an taara ala de kama an ma taa jiko kama n'o bɔra a kɔnɔ o ye ko wɛrɛ de o ye e ka bonya de ye ala fana b'i sara o la o tuma an k'an cɛsiri a kana to an ka saliya dɛ an kana saliya dɛ kalanbulon a k'a jija aw minnu bɛ sira kan kabi kununko a kana saliya dɛ a kana saliya ni mawuludu surunyana jama bi caya mais ni mawuludu taara dɔrɔn jama bi taa a kana saliya dɛ o tuma aw minnu bɛ yen don o don musokɔrɔbaw bɛ yan ala ye juma o juma da nin dukɛnɛba in u bɛna u b'a bɛɛ fura hali i bɛna sɔrɔ dukɛnɛ furalen don k'a jɛ hali ɲamaɲama i t'a ye ala ye diɲɛ juma o juma ani misiri ala kanu tɛ se ka tɛmɛ nin kan wa ala yɛrɛ bato tɛ se ka tɛmɛ nin kan a y'a jija a y'a cɛsiri a y'a cɛsiri ni cɛsiri ye fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ a kana a dama fana ma an b'o taa ni ka segin an tɛ sɛgɛn o la n'o tɛ ni i yɛrɛ dama de ko kun don alakira Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam don min na ni a cira ni ala y'a kɛ ci ala de ko a ma o a ko Mamadu n y'i kɛ kira ye dɛ nka n bɛ min ɲini fɛ i somɔgɔw yamaruya ni ko in ye fɔlɔ o dun y'a sɔrɔ alakira ka du kɔnɔ a somɔgɔw la Abi Jahali bɛ yen a somɔgɔw la Abi Lahabi bɛ yen olu mun ka jugu ka tɛmɛ diɲɛ kafiri bɛɛ kan Abi Lahabi wa Abi Jahali mais kira ma Abi Lahabi ye a ma Abi Jahali ye a ye sahabaw fara ɲɔgɔn kan ka tila tuguni a somɔgɔw k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka basiba tobi u ye k'u kɔnɔ fa kafiri kɔnɔ falen basi la alakira sɔrɔla ka yɛlɛ kɔtinin dɔ sanfɛ a ye jɔ a ko n b'a fɛ ka aw kibaruya ni kibaruya dɔ ye kibaruya a ka gɛlɛ dɛ nka n'a y'a faamu a ka di a ko ala de ko k'a fɔ aw ye a ko ne Muhamadu ne de ye ala ka ciden ye ana rasulun min rabbil alamin ne de ye ciden ye ka bɔ danfɛnw dabama yɔrɔ ne de ye ciden ye o y'a sɔrɔ u kɔnɔ fara basi la kaban caman maloyalen tora ten o ma se ka kuma o y'a sɔrɔ hali misiri tɛ se ka wele makan silamɛw tun b'u dogo de ka t'u ka so kɛ bateau kɛ so dɔ kɔnɔ mais misiri wele kan tun tɛ se ka mɛn cɛ o cɛ n'i kun ye misiri wele makan o tun b'i fa kira ye nin fɔ min kɛ cɛ kelen de sɔrɔla ye o de ko o ma se k'a ka dimi kuru a ma se k'a ka dimi ku a kɔnɔ n'o ye Abi Lahabi ye ale wulila ka alakira jaabi a ko Muhamadu ya Muhamadu alihaza tadi'una a ko nin kama i bɛ an wele wa a ko tabban laka a ko i ta tiɲɛna ala de ko hazari ya Rasulullah kana in jaabi nin doni ala ma ne de y'a da min silsilatin ka bɔ bɔgɔ la wa o bɔgɔ in ne tilara ka na fɛn tɛmɛ o mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ a jilama ka tila k'a kɛ jelikuru ye ka tila k'a kɛ sogo kulukutu ye ni ka na adamaden nama dilan ne ala de y'o kɛ o tuma to ma ko in to ma kɛlɛ in to ma i kana i sen don i na kira ma kuma
o de la ala sɔrɔla ka na suran jigi a ko tabbat yada abi lahabin wa taba ma agna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran zata lahabin wa imra'atuhu hamalatul hatab fi jidha hablun min masad. ala sɔrɔla ka o de suran jigi a ko n ye abi lahabi bolo fila halaki wa taba ana yɛrɛ kun ma agna anhu maluhu wa ma kasaba a ka baara o tɛ se k'a kisi ka bɔ ne ala ka jenini ma a tɛ se k'a kisi ka bɔ ne ala ka ɲankata ma a ka nafolo tɛ se ka ne kisi ka bɔ ne ala ka ɲankata ma a ka denw caya tɛ se k'a kisi ka bɔ ne ala ka ɲankata ma n bɛna don tasuma kɔnɔ min mɛnɛlen don sayasla naran zata lahabi a kelen tɛ dɛ wa imra'atuha muso min kun y'a jɛ a dɛmɛbaga ye nin ko ninnu na m'o fana don jahanama kɔnɔ n bɛna jahanama nɛgɛ jɔlɔkɔ fugalen tasuma minɛlen bilelen don k'a na lahara jɔn don ni ka mɛlɛkɛw kɛ k'a sama ka taa n'a ye jahanama kɔnɔ n'o ye umu jamilu ye o tuma ala ye alakira ta sara sallallahu alaihi wasallam ɔ n mago bɛ mun na ala de ko alakira ma k'a ka somɔgɔw yamaruya ɔ o yamaruya min fɔra sewo a y'o sabati a ka du kɔnɔ a y'a ka du kɛ ala sago ye k'a kɛ kira sago ye o tuma na sɔrɔ a sɔrɔla ka bɔ ni ko in ye sisan maaw yo a ye na ala ma maaw yo a ye na an ka ala bato a ye na an ka ala wele an ka hamiw la e bolo i bɛ se ka fɛn sɔrɔ ni ala tɛ yan hali n'i kɛra kafiri ye i da la i bɛ ka garisɛgɛ min sɔrɔ ala de y'a d'i ma o tuma na fɛ a y'a janto nin yɔrɔ ninnu na ala ko a kana saliya n'i jɔra a kan n'i y'a fɔ kalifa bɛ yan a kɔrɔkɛ bɛ yan n'o ye ibrahim banugo burama o tuma na fɛ ni ala sɔnna wazifa o bɛ kɛ an bɛ taa ka ala wele an bɛna ala min wele ka yɔrɔ saliya bɛ dɔ la ka na misiri kɔnɔ ala wele nin kosɔn a kanu bɛ o minɛ o min bɛ o minɛ o dɛ e de ye o don a la wa o baraji o ye ta de ye ala kɛra Seydina Ali ko hali n'i ye diɲɛ alabato n'i kɛra i ten tɛ wuli ka bɔ dugu la ka mɔgɔ kelen tuubi k'a don silamɛya na a ko o de ka kusa ka tɛmɛ bato bɛɛ kan mɔgɔ kelen ka mɔgɔ kelen sama k'a bɔ kafiriya la k'a don silamɛya diinɛ na kira o de fɔ Seydina Ali ma i mana kɛlɛ kɛ cogo o cogo i mana maa fa kafiri fa cogo o cogo ka mɔgɔ kelen tuubi o de baraji ka bon ka tɛmɛ a bɛɛ kan o tuma na fɛ an bɛ kibaruya min bɛ yen k'o da aw tulo kan o ye nin ye foyi tɛ yen fo n'a kɛra cɛsiri ye cɛsiri min mana an ka dɔ fara cɛsiri nin kan an kana saliya saliya man ɲi sariya ye sitana ka baara de ye an ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen a kun b'o de fɔ a ko a kana saliya a ko salibagatɔ tɛ nafa sɔrɔ diɲɛ yɔrɔ a t'a sɔrɔ lahara o tuma na fɛ an bɛ ala fo dɔw nana ni dugawu ɲini tamaro ye k'u kun y'u dama kasi ala la n'an ka seho ye o tuma na fɛ ko ala y'u ka dugawu jaabi u nana ni tamaro ye ala sɔnna an y'o tamaro kɔni ɲimi sisan dɔ fana nana a nana ni 400 ye k'u ka dugawu k'a ye ko ka fɔ Banugo Burama ye a n'a dɔgɔninw ye k'u ka dugawu k'a ye ni ala sɔnna ko hami gɛlɛma la u bɛ baara la yan nɔ o tuma k'u ka dugawu k'a ye ni ala sɔnna ɔ Banugo Burama e ni dɔgɔninw a tulo b'a la o tuma an bɛ ala fo ka ala barikada k'a ɲini ala fɛ ala k'an ka juma hɛrɛw caya ala k'an ka juma hɛrɛw caya ala k'o kala kira kosɔn ala k'an makow ɲa o kɔ tɛmɛlen kɔfɛ an ka farada alimami ɲinabali sɛgɛbali seko ko in na ne nana sɔrɔ cɛkɔrɔba min ni a bɛ to ka sigi yan cɛkɔrɔba caman tun bɛ sigi yan dɛ nka n y'a ye min tora ye pewu a n'a jɛɲɔgɔnw ani minnu bɛ na o de kɛra ale ye farada alimami layidu dafala don bamananw ko mɔgɔ min ni kolabanbali k'i ka sigi a la alimami a ye sira min minɛ n'o ye tiɲɛ sira ye n'o de an ka seko nɔfɛ tuguli ye sira ye a y'o layidu min ta a yɛrɛ kun k'a ni kan alimami a bɛ sira in kan dɛ a ma sira in jɛngɛ tile kelen a ma sira in jɛngɛ o tuma na fɛ an bɛ ala fo k'a barikada ni ala sɔnna Ibrahim a n'a dɔgɔninw ko sini ni seli fana selila
ni ala sɔnna o bɛ taa ka taa foli kɛ a ka yɔrɔ la ka dugawu ɲini a fɛ ka dugawu kɛ a ye ni ala sɔnna ma sini o bɛ kɛ sabu an ka seko tun b'o kɛ a yɛrɛ ye a yɛrɛ b'a kalama yarɔ a delila k'a fɔ nɔ ko ko seko taara ale kungo gɛlɛn kungo gɛlɛya sigida la masha Allah an kɔni an bɛna taa a tɔ bɛɛ tiɲɛ sen ni ala sɔnna o la an bɛ ala fo ka o da alimami tulo kan sini ni ala sɔnna an bɛ taa ka taa dugawu kɛ a ka yɔrɔ la ka dugawu yɛrɛ ɲini a fɛ insha Allah taala o ma sɔrɔ foyi fɛ fɔ cɛsiri min a bɛ o la fɔ a ye seko kanu min kɛ a b'o sira min kan don o don a sɔrɔla o de fɛ o tumana fɛ ni ala sɔnna ni de ye kunnafoli ye Banikɔ Burama a n'a dɔgɔninw insha Allah taala u ka kunnafoli ye ko ka da i tulo kan ka da jama bɛɛ lajɛlen tulo kan an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ ka an ye ala k'an ka juma hɛrɛw caya ala k'an kunna diya ninnu n'o ye an ka karamɔgɔw ye ala k'u mɛn an ye ala k'u mɛn an ye ala k'u mɛn an ye ala k'o k'ala kira kosɔn sijan ni kɛnɛ lafiya bɔ ala bolo ala k'o d'u ma an b'a ɲini ala fɛ an ka seko an n'an ɲɛ jɔyɔrɔ an n'an ka kutuba an ɲɛ nɔrɔ an b'a deli ala fɛ ya Rabbi ala ka lahara sɔn sumaya ye ala ka kaburu nɔrɔ ala ka kaburu nɔrɔ anw tɛ ɲinɛ juma in kɔ juma kɔni a kɛra don ye anw bolo don gɛlɛn don nka an bɛ ala fo ka ala barika da ka ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛw jida ale bi ala ka hinɛ ala k'o kala kira kosɔn sɔli ala rasul assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh inshallah donc an bɛ bɔ an bɛ taa kalifa ni a kɔrɔ u bɛ na dugawu k'an ye n'ala sɔnna awɔ n'ala sɔnna o la ilaha